balima anya kuma très urgent balima o kabako ko be dugu kono bi lundi 29 juin 2026 Maliens en boraka information télémani musoro ko Assimi Goïta ko kalebena senu kofela orla kilomètre tan saba kalebena milliard CFA milliari tan ani duru kabena sra kurawere glantuguni senu kofela la Maliens anyeni information de soro amena kala aw nanga jangola je kayikaw ka sara maglan folo e ka bob Bamako kata kayo sara maglan folo buluka samugu poussière ba obe o makla o la de u tara tun ko beta sara were fara botukuni o de fana projet bubulu anga je ango woro fana je tukuni Maliens anga nga mun fo ambetla ko woro fana fo an nga janga ni kuma la me folo. C'est une réponse directe aux impératifs de sécurité et de mobilité de la capitale. Voilà. À la suite des attaques terroristes d'avril dernier, le gouvernement a initié la réalisation urgente de voies de contournement autour de la base 101 de l'armée de l'air, de la zone aéroportière et de l'OMAP. Débutés au mois de mai, les travaux sont divisés en 3 lots géographiques spécifiques. Sur le terrain, la ministre des Transports et des Infrastructures a pu évaluer l'importance de ces nouvelles artères pour le plan d'urbanisme. Nous sommes à la jonction avec la RN7, la route de Sikasso, qui bon, on est à la tête. Ni muso inde fleka kuma ni muso kelengele Assimi Goïta tanti. Kolubna milliard tan saba e tan duru do kilomètre tan saba doro ko milliard tan duru. Milliard tan duru de bela do kilomètre tan ani saba. 13 km seulement c'est nous kofela oroni naire. Et puis ta sera tête 5 km kan. O wetla ko war bla o pochi kono. E Maliens aw ni ala che aw yere kan situation bela je kolubna milliard tan ani e bobo e ka bo Ouagadougou ka ta bobo julaso Maliens 300 ay kuma ina mede 350 km, un montant de 200 milliards au de nous là au de réalisation si je ne me trompe pas en un kilomètre tan ça va tronco 15 milliards avec 15 milliards multiplié kilomètre tan ça va encore multiplié par 10 avec 15 en a calculé beau Burkina ka bobo julaso i jonga kilomètre akela je mena irla be ka war chuen chuko amina ka bobo julaso ka taka fo Ouagadougou kilomètre keme sabani ko mo o bena ko 200 milliards ma si je ne me trompe pas o luka kilomètre tan saba ko 15 milliards kilomètre tan saba ako multiplié par 10 o be kilomètre e keme fla en donne mata keme sababu n'est-ce pas 15 milliards ako multiplié par 10 o be 300 milliards de ma o lu be ka 200 milliards domina de ni a di Malima ko Assimi Goïta ka sara nyona sibo Burkina ma foko 200 milliards Assimi ba foko 400 milliards Maliens bo o be ka Maliens chouin tan chuatla me ka ira ula de quoi ni exemple drone dima abese bene fla orola capitaine ngere ata inauguré et puis Assimi Goïta ma dépend na Mali kona ma sra ka ni sra bain bo kali kilomètre mugane ma me ko Assimi wo sara glan folo abisa ka kara ne ta kalama de mais ne ma yi folo depuis Assimi nana Mali kuna ne Assimi ka fenyuman kelim ga wo ka marfa san ka avion sa o tieni ay armement ke ni sa à part ça ka ni yoro banke ay atara galon dora ira la kali de atara c'est que politicien yoro mun ngla atara yoro no retape ko toko da rema bon Burkina Faso mun karanga je an Ouagadougou bobo julaso ayata sera plana ni a sera plané tantôt anyaba sera plana war dira ko ka buluka songu ko fela poussière beninga moko faga Bamako kono sera ba foyi tika gla ka bobo Bamako tukuni ka bobo Bamako kono ka bobo Bamako kibeta kaifana o fana sera o sera bet wo ba fan bela a décelé ko fana réparer o sera fleni aya kaika were ka sera laje sa jori kaika be kasila ko lu ka sera magla Maliens ay kaika ka sera laje on ala jaire ka kay sera laje ni wo be Bamako kata kay ibe semaine kere ke sera la ou plus même ni mi kolosi ni ne be ka nga dugula de sera nyuma ka de jamana do mamasi nous be ware mu soro sanu kono Assimi Goïta na u soro si be ka Mali sanu mu chouin na foro ngina do be so ngakashi wule me tukunu kolbe la taka milliard tan an duru o chouin ni
plan wɛrɛ de fana labɛntɔla u bolo tan et puis mɔgɔ min ka baara kɛ 16 milliards dira Assimi Goïta tɛnɛmuso ma k'a ka Kayi sara labɛn a tɛnɛmuso Assimi Goïta tanti voilà a photo filɛ nin Assimi Goïta tanti ko ka madame la ministre des transports a filɛ nin n'i ye Mali milliard 10 ani 6 an t'a dɔn 18 a y'a bɛɛ dun hali sini a ma ɲininka parce que président tanti de don n ye kale kuranɛ la Assimi tɛ se ka Mali jɔ n'a Assimi Mali jɔ ka di maliyɛnw ma ka Mali libérer ka di maliyɛnw ma n'a ye tunkara den a ka fɔ ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ nin tant que Assimi man kunna an bɛ ko bilen wɛrɛw ye an bɛ maloya ko dɔw ye an ma sigi ni ko min ye ko dama de bɛ Assimi Goïta nɔfɛ a y'a kalikan janfa wallahi cɛ b'a kalikan janfa a tɛ lafiya fo k'a da kaburu kɔnɔ a tɛ lafiya Assimi tɛ lafiya fo ka taa saya se Assimi ma don min n'a lafiyara a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ a tɛ lafiya n'i y'a lafiyalen dɔrɔn a bɛ sinɔgɔ la wallahi a tɛ lafiya i tɛ Mali kɛ cɛw la k'i bɛ tila k'i sigi k'i bɛ lafiya o non tu peux pas a y'a somɔgɔ bɛɛ bila Mali fan bɛɛ a somɔgɔ fɛn fɛn dɔrɔn a tilancɛ bɛɛ zon mais c'est la honte mɔgɔ de taara sa misirida la ko kana ni changement ye i nana ɲaga aw nana ɲagami na k'a bɛ na changement kɛ aw ma changement kɛ minnu ye changement kɛlɛ kɛ aw tilara k'olu fana kɛlɛ wallahi ala de bɛ ka yira Assimi na k'ale de ala ye billahi ni fanga in ɲɛna Assimi bolo a ka fɔ ne Segu Tunkara ma ko ɲamɔgɔden tatɔ filɛ ne ma fɔ Assimi bɛ wuli bi a bɛ wuli si ne kan t'o dɔn dɛ mais a tɛ ɲɛ a bolo de quoi n'a ko in ɲɛna n'a ɲɛna Assimi bolo a ka fɔ ne Segu Tunkara ma ko tu ɲamɔgɔden n'a ɲɛna bolo ne b'a yira aw la Zena ko ne bɔra danbetigi du de kɔnɔ ne dalen ne mana duba de kɔnɔ ne b'a dɔn ni ye Mali kɛ bilayi ko hadamaden o hadamaden bɛ janfa kɛ i t'i lafiya fo k'i da i kaburu kɔnɔ i t'i lafiya janfanti hali a satɔ maɲumako don ne de filɛ a y'a sɛbɛn aw ka da dɛ o de kosɔn éduquons nos enfants n b'a fɔ bɛɛ ɲɛna bɛɛ k'i denw lamɔ ka taga k'e bɛ taa sira dilan ka Kayikaw ka sira et puis hali Assimi Goïta tanti ala tɛ maloya nkalon tɛgɛ la an ka kumakan na mɛn yan yɔrɔ la ban k'e bɛ taa sira don o don bɛ projet kura de kan k'a fɔ don o don bɛ projet kura a bɛ taa an ka miliyari 10 u bɛ ka an ka miliyari 15 min bɔ u bɛ ka taa wari suɲɛ de dɔwɛrɛ tɛ u b'a dun dɔrɔn de tantôt u ye projet daminɛ u ma si laban u mana bɔ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ nkalon tout est nkalon tout est faux et archi faux c'est-à-dire que Mali yɛlɛma ka kɛ maa famille ye voici les conséquences Burkina ka ta filɛ nin o an ka jango lajɛ yɛrɛ je pense que ne tun y'a a fɛn quoi attendez là certains diront enfin, d'autres pousseront un ouf, mais un seul constat s'impose. Cette fois, c'est bien réel. L'autoroute Ouagabougou annoncée depuis des années est officiellement entrée en phase de réalisation. Ce mardi 16 décembre 2025, le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a capitaine a lancé mon cœur à Bana. Capitaine n'a pas bé, tiana a kapsa Assimi. Au moins, capitaine Ibe n'est pas un voleur. Ça, il faut le dire. Ce n'est pas, pour le moment, il n'est pas voleur. Mais Zoom, il veut Zoom de Assimi. Il n'a même pas honte. Ça a jamana la sikin quoi fait de quoi. Anya vidéo ye poussière be jelibugu e bolukaso bugu sarani fa ayro shimanya. Kay sara o te saraba nyuma o te de pas na masaraba nyuma nglan. De pas Assimi nana. Ama saraba nyuma nglan. Akene ay avion sanga tien fa avion sang ay marfa o sang o e tien de ni mun kara an kan galon tege. Ma ay marfa sang ay surasu fana kele ko be tien na bulu. A ti nya bulu de. Subali surasi nyana ma be babulu kasola Bamako kono. Ametla ko kuma ke. Wode kundo akambe.